Ayiwa n balimaw, aw ni ɲantuma. Aw denkɛ n'aw dɔgɔkɛ n'aw balimakɛ don, ne Sɛkinɛ Amara Malimu Jara n bɛ aw fo bi. O tɛmɛnen, an bɛ maana min kan, n'o ye Nbɛnda ka maana ye. Kamalen min wolodon ba kɛra fiyentɔ ye, n'a denkundi jama kɛra a fa sudon jama ye. Kamalen ma foyi ye ni bɔnɛ tɛ. Jɔn bɛɛ n'i dakan. A bɛ to bɔnɛ in na wa? A bɛn'o dɔn maana in kɔnɔ. N bɛ bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ, Mali kɔkan. An ye kunun maana bila yɔrɔ min na, n bɛna ta o yɔrɔ kelen na dɛ. Dugutigi min bɛ yen, n'a ni dalen don a ka surubakɛ ka foro kan, ale n'a denkɛw ma se ka baara min kɛ, baarakɛden min bɛ a ka du kɔnɔ, n'o bɛ tile 4 baara dugutigi ye ka tile 3 sɛnɛni kɛ, o tile 3 sɛnɛ, Ala ye barika de don o la, o de ɲɛna ka tɛmɛ dugu fɛn bɛɛ kan. Ɔ, dugutigi ko ko o ka kan ni ale de ye. A bɛna mun k'o la? Dugutigi y'a yɛrɛ musonin de su k'o nɛgɛ k'o ka jarabi, o ka baarakɛden ninnu na jarabi a yɛrɛ la, danko ale na se k'olu bugɔ k'u gɛn k'u ka foro ta. Ɔ, nin janfa in tun bɛ kɛ fɔlɔ wa, caman kɛra. Janfa nin kɛra waati jumɛn? A balili la, Ala kana siri ɲɛna. N'a sirili ɲɛna, i b'a dɔn kojugu don. O don tile ma, dugutigi ye dugu cɛmisɛnw fara ɲɔgɔn kan. O y'a sɔrɔ a y'a ka musonincinin bila ko taa don kamalen in kan, n'o ye Nbɛnda ɲɛ sara la ko n bɛna taa dugu la. A ka musonincinin tagara don Nbɛnda kan k'a ka fini bɔ k'o bila. Nbɛnda y'a ɲɛ fila minɛ. Kulu ko ko ale ye jɔn de ye, ale tɛ sɔn ka si so kɔnɔ Nbɛnda fɛ. Kulu tun b'i da da la de. Nbɛnda a y'a bolo bila a ɲɛkisɛ fila la. Ɛɛ, a ko ne ba, a ko n b'i deli Ala kama, ɲɛ min b'i dontɔ ye, o ɲɛ kan'i bɔtɔ ye. E ne ba, ne fa de ye dugutigi ye, ne baden ye. A k'i ba tɛ ɲɛ, n ma surunya k'i wolo, i bɛ baya ka kuma fɔ ɲɛ mun na? Mun bɛ sen se ɲɛ ma ni dako juguya tɛ? O baya bɔra min? E mari masa, muso nin ye kuma caman fɔ. A ko n bɛ na, an ka boli. Jaa, dugutigi kɔnna ka taa maaw wele. Jama kɛlen bɛ ka dafa, dɔw ni bere ni jele jɔlen don. An b'a fa bi, a bɛna an ka dugutigi muso lamuruti, an b'a kun ci bi. Jeliba ko an k'an tulo mada. Bɛɛ lajɛlen ye kuma mɛn. Jaa, dugutigi muso, o bɛ ka taa jɔnkɛni, o bɛ ka taa Nbɛnda kanu, a bɛ ka taa baarakɛden kɔrɔmatigɛ, kɔrɔ tigɛ ka baarakɛden n'ale ka boli ka taa. Dugutigi ye kuma fɛn fɛn fɔ, bɛɛ ye kuma jaabi mɛn k'a fɔ nkalon don. Muso min sɔmina waati min na ko dugutigi bɛ da la, a ye da talon k'a fɔ wala den, a bɛna bin n kan, a bɛna bin e kan. Ɛ, mun ye yɛrɛ se baarakɛdenw ka so kɔnɔ dugutilaba fɛ? E muso cɛtigi, jɔn bɛna bin jɔn kan? Kuma fili kɔrɔ dɛ. Dugutigi ko a y'a kun ci, a ye surukakɛnin minɛ, a k'a fa, o bɛna muso lamuruti. Jeliba ko dugutigi, an bɛɛ ye kuma in mɛn koyi. E ka dugu ye dugunin kelen ye, a sigi bɛɛ lajɛlen tɛ tɛmɛ san 100 kan. Alikiyama, o ye badabada de ye, o jahanama kɔnɔ dɔw tɛ ban abada. N'o ɲan da e fɛ nkalon kan ka bin waliden kan, masa rahamani b'an don jahanama de. Dugutigi, anw tɛ se. Dugutigi ko ne de ye dugutigi ye, aw bɛ ɲɛ b'a la nin kama dɛ, n y'a ladon Ala ni kira kama. Dugutigi muso yɛrɛ ko la, walahi, a binna n kan de. Ɔhɔn, n k'a to ɲɛgɛn na, a ko n ma ko n ka ji soli ka na d'a ma, ko a bɛna min. O de senfɛ, a ye ne tɛgɛ sama ka don a ka so kɔnɔ. Nbɛnda bɔra k'i jɔ. Nbɛnda ɲɛ bɛ jele la dɔw bolo, muru bɛ dɔw bolo, kulu sigilen fo a bɛ yɛrɛ yɛrɛ. Kamalenkuntigi bɛ kɛnɛ kan, jelikɛ bɛ kɛnɛ kan, dugutigi yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan. Nbɛnda bɔra k'i jɔ ka dugutigi lajɛ. E, a ko dugutigi, ne Nbɛnda b'i deli Ala, ne b'i deli kira ye dɛ, yafa ne ma, ne jo t'a la. A k'i jo b'a la, n'i bɛ se k'i kunko f'i wolobagaw ye, i b'a fɔ ne muso ye. E b'a fɔ ne ma ko ba, mun bɛ taa ne muso ye e ka so kɔnɔ dugutila in na? Ɛ, a ko ne fa, ne m'a f'i muso kan na, nka ne fa, ni aw dalen b'a la k'a fɔ ne de bɛ ka bin e muso kan k'e muso kanu, ni ne ni faali ka kan, ne bɛ na fa, i b'a sɔrɔ Ala de y'o latigɛ. Ne ni bugɔli ka kan, ne bɔ na bugɔ, Ala de y'o latigɛ. Aw ka dugu ye sariya ye min ye, ne bɛ na bɛ aw kɔ, n bɛ Ala kɔ, n b'aw ka dugu sariya kɔ. Dugutigi, yafa n ma Ala ye, ka yafa n ma kira ye, ne ma kanu kɛ abada. N bɛ na y'i sigi a kunberekuru fila kan. Jelikɛ jɔlen ɲɛji sira fila jiginna dɛ. Dugu kamalen kuntigi ɲɛji sira fila jiginna. Bɛɛ ko ɛ nin ye maa sabalilenba ye dɛ. Ee Ala ka maa ɲuman ma ban koyi. Nin kamalen in b'a dɔn tiɲɛ b'a bolo ka yafa deli ka d'a ka tiɲɛ kan. E ko anw bɛ se ka nin kɛ? Ka d'a kan an bɛ tile min na bi ni maa y'i jo kɛlɛ sɔrɔ i b'o sama de fo bɛɛ ka b'o kalama. Ee karisa n'a ka ko bɛɛ nin kelen y'a jo ye dɛ. O kuma tɛ dabila abada. Nka nin b'a jo de ye ka tila ka yafa deli e fɛ ka fara a jo kan k'a jo k'a jalaki ye. A ko dugutigi i bɛ yafa n ma Ala ye i bɛ yafa n ma kira ye. Jeliba ko an tɛna se k'an da jahanama kɔnɔ e dugutigitɔ ye an t'o kɛ abada walahi an t'o kɛ abada. Dugutigi an ye kuma in mɛn dugu kamalenkuntigi bɛɛ lajɛlen y'i ka bere ni jele bila kamalenkuntigi ko wa dugutigi anw kun nalen don an kun bɛ kamalen ci de k'a fa bi anw ye min mɛn ani e ye min fɔ o tɛ kelen ye dugutigi ee dugutigi sabali koyi denkɛ cɛ naani b'e bolo a bɛɛ ye kamalenkɔrɔ ye e binna ninnu kan ka nkalon tigɛ an y'u ka kuma bɛɛ mɛn i muso de taara laɲini k'u ka boli a ko i muso ka yafa a ma k'a ba don i muso ko k'a t'a ka baya la e muso ko e ma k'e ti cɛya la i tɛ cɛbakɔrɔ ye k'a bi t'i fɛ a sini t'i fɛ k'u y'a diyagoya de ka d'i ma n bɛ na k'a ma ko a k'a kɛ ala ni kira ye a ka bɔ ɲɛ min b'a dontɔ ye o kana a bɔtɔ ye. E ala nin bɛɛ kɛra an ɲɛna an ye nin bɛɛ mɛn dugutigi dugutigi e bɛ mun fɔ tuguni dugutigi muso maloya kojugu bamanan maloya kojugu aa ha e ta bɛɛ ko ne ka siri ko hee awɔ dugutigi i t'a ko tɔ ɲɛfɔ sa ne kɛ kelen tɛ nin malo kɛ dɛ ɛ maa ko ko mun kɛra a ko dugutigi walayi bilahi e de ye ne bila a la n ye cɛnin laɲini dugutigi ko n b'i da fara sisan i bɛ nkalon da n cɛkɔrɔbatɔ la n b'e bila mun manamana ko la aa muso yɛlɛla a ye tɛgɛrɛ fɔ a ko jakuma t'i s'a ka fugariya la ko ɲinɛ y'i di e cɛkɔrɔbatɔ e m'a fɔ k'e bɛ ninnu ka foro nɔfɛ e m'a fɔ ko ni i minɛna musoko la k'i ka fɛn bɛɛ bɛ minɛ i la ko solution kelen min bɛ ninnu ka foro minɛli la k'o k'e ta ye ko fo ne ka fɛɛrɛ kɛ ne n'u ka kanu kɛ e k'a minɛ kanu na i ye n bila ko n ka kamalen laɲini dɛ ne ye n bɛɛ na laɲini su k'a laɲini tile n bɛɛ na maa kunko fɔ ne ye abada n donna a ka ɲɛgɛn kɔnɔ ani boli bɔra ni ne bɛna si kamalennin ma n bɛ n ka fini foni ka n yɛrɛ yira a la a b'a ɲɛ biri duguma a ma ne wele abada n tɔgɔ la a ko ne ma ko bayini ne woloba e ne ba de ye karisa ye koyi a ye baya bonya de sɛmɛ n na dugutigi e ye ne bila ko ne ka taa o laɲini n ye sɛ faga ka d'a ma n donna a kan ka kuma bɛɛ fɔ nka nin kamalen ka limaniya kama ne kelen tɛ nin malo kɛ koyi dugutigi i fana bɛ nin malo kɛ an binna a kan dɛ n bɛ na sigilen bɛ nin bɛɛ la a bolo fila bɛ tan a ko n y'a di ala ma k'a di kira ma ala minɛ jɔn tɛ malo abada ee ala ala ka ɲi n bɛ na tora a b'a kunkolo firifiri la ee dugutigi kɛra komi i n'a fɔ n'i ye dugukɔrɔ minɛ k'a su ji rɔ ka tila k'a bila gilasi cɛmancɛ la a b'i jɔ cogo min ka yɛrɛ yɛrɛ jama bɛɛ tununna kelen kelen jeliba ko hɔrɔnkɛ ɲɛnen wuli hɛrɛ b'i kɔ hɛrɛ b'i ɲɛ n bɛ na wulila ka don so kɔnɔ a taara i sigi a ko alahu akubaru dugutigi a malola o don aa nin ye malo dan ye ee dugutigi malola dɛ kuma in ye dugu fan bɛɛ minɛ ha ne ko e ma nin kuma miiri jaa dugutigi bɛ to k'a musonin jiri de su maaw la ka sɔrɔ ka taa bin olu kan aa nin dugutigi man ɲi dɛ aa cɛ ye tɔgɔ jugu sɔrɔ dugutigi ye mankutu jugu sɔrɔ dugutigi ka denbaya bɛɛ malola o dugu ɛ bulon kɔnɔ maa fɛn fɛn bɛ taa bulon kɔnɔ maa si ma se yen dugutigi kɛ kun birilen tora hali a tɛ se ka wuli ɛ a ko ne malola n ka maaw cɛla bi jaa malo tɛ jɔn ta ye hɔrɔn ta tɛ koyi malo b'a sigi maa min ko don min malo kɛra i doni ye koyi ee ne dugutigi tɔ ni malo don bi dɛ n'i taara badaw la bɛɛ b'a fɔ ko dugutigi ma miiri n'i taara kɔlɔndaw la nin kuma kelen bɛ maaw da dugutigi musonin yɛrɛ ni malo da somaw nana ka na k'e ye anw malo dɛ a ko ne tɛ dɛ dugutigi fugari ne nɔ don kuma jɛnsɛnna n bɛ na jɛra kulu nana i jɔ n bɛ na la a ko n bɛ na a ko naamu a ko e ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ i t'a dɔn i ni kira bɛ ɲɔgɔn fɛ i t'a dɔn abada walahi ala bɛ e fɛ. bɔra ko min na ka se yan, i bɔra anw ka dugu la, anw ma se k'i faa. Waraba y'e minɛ, wara ma se k'e faa abada. Janfa min kɛra la, nin janfa in tɛ kɛ maa si la k'i tɛ b'i janfa in na. N bɛnda, Ala y'e ka kɛlɛ kɛ, e ni Ala ka di, ni kira ka di, e n bɛnna, e k'i b'i da k'a bolo, jaa dakan ye tiɲɛ ye. Aa, n bɛnna, ne tugura e kɔ jogo de kama, ne tugura i kɔ n ka se ka sabali ni muɲu de kalan. N ye caman ye, caman fɔra n ɲɛna, n ye n dege caman na. O don tilema, dugutigi taara ɲɛgɛn kɔnɔ k'a b'i si. Ɲɛgɛn de wurukutura ni dugutigi ye, sutura falenba ɲɛgɛnna taga la, ko denmisɛnw kana ka na dugutigi ka ɲɛgɛn nabɔ. Jaa, dugutigi binna ɲɛgɛn yɛrɛ botori la. E mari masa, daga fili kɔrɔ koyi. Ayiwa, an bɛ bi maana bila yan. Aw minnu bɛna ne sɛgɛn, an b'a la Malimu Jara lamɛn, n bɛ foli k'aw bɛɛ lajɛlen ye. Hali bi nin bɛɛ ye kamalen min bɛ yen n'a ma hɛrɛ sɔrɔ, a ma hɛrɛ ye, hali bi a bɛ bɔnɛ ka k'a ye. A mana taa dugu o dugu la, bɔnɛ sigilen bɛ yen, Ala de b'a bɔ. Ɔ, an bɛ bi maana bila yan. Ni Ala n'a kira ye sini yira ne ni aw la, n bɛna maana tɔ laban aw ye. Ala k'an bɛn.